Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima ale kɛnɛ kan. Maliden minnu bɛ sigi la jamana wɛrɛ kɔni o kan olu ka kɔkɔrɔbadobaga minisiri n'o bɛ tali kɛ Musa Atayɛri la kunu alamisa Forum International de la Diaspora ale tako filanan baaraw tun bɛ sen na. O senfɛ minisiri ye a laɲini k'a b'a ɲini minnu sigilen don jamana wɛrɛ kɔni o kan k'a b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ bɛ se ka kɛ hakilina kelen ye faso ka sɔrɔ sira ni sigida labɛnni baaraw la Mali jamana kɔnɔ. Kunnafoni wɛrɛ nasira fɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔbaga minisiri n'o bɛ tali kɛ Abdulaye Diop la ale ye ONUSIDA ka lasigiden kura ko o bisimila n'o bɛ tali kɛ Françoise Ndayisimiye la ani duniya kɛlɛya tɔnba ka yiriwali programme bakuruba la n'an b'a wele ko PNUD. Olu tun nana u ka laseli sɛbɛn ka na o jira Abdulaye Diop kɔni ale la. Sigi tun bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kɔni o kan Mali ni duniya kɛlɛya tɔnba ka jɛkafɔ sabatili baaraw ka o kɛnɛkɛrɛnnenya ale ni kɛnɛya ko ni yiriwali sira tigɛlu o baaraw k'olu bila sen kan cogoya min na Mali jamana kɔnɔ. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw la an bɛ taa Guinée Conakry. Manjana n'ale ye Guinée bolofara dɔ ye kunu alamisa juillet kalo tile 16 san 2026 Manjana cercle kuntigi n'o bɛ tali kɛ colonel Abubakar Sidiki Traoré la k'ale kɔni bilara bɛrɛ la ni waati in na Guinée autorité kɔni o fɛ sabula ko siga kɔni kɛlen don ale la lakanabaliya kɔni o baaraw kɔni nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée worodugu yanfan kɔni o fɛ n'a bɛ tali kɛ Mali ni Guinée ale ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Sénégal jamana kɔni o kan Sénégal jamana kuntigi n'o bɛ tali kɛ Bassirou Diomaye Faye la ale ye jamana kuntigi kɔrɔ ka o bisimila min bɛ bɛn bi juma ma juillet kalo tile 17 san 2026 n'o ye Macky Sall ye n'ale ye candidat ye diɲɛ tɔnba Nations Unies baara nataw la k'a bɛ a ɲini Diomaye Faye fɛ k'a bɛ dɛmɛ kɔni ɲini président Bassirou Diomaye Faye ale n'a ka premier ministre Ousmane Sonko k'a b'a ɲini ka u kɛ denfa kɔni ye ni kalafili nataw la diɲɛ tɔnba Nations Unies o baara nataw la. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimaw na an sera ka minnu sɔrɔ ka tɛntɛn ka di aw ma ka bɛn bi juma ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la juillet kalo tile 17 san 2026 ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne ani mi ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ani ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.